données à caractère personnel poursuit sa mission d'information et d'accompagnement des usagers. Cette fois-ci, c'est au cœur du grand marché de Bamako que l'APDP mène une vaste campagne de sensibilisation. L'objectif est clair, informer, sensibiliser et accompagner les commerçants et les entrepreneurs s'y trouvant dans l'accomplissement de leurs formalités déclaratives devant l'APDP. Au-delà de l'accompagnement, l'APDP assiste également les responsables de traitement dans le paiement des frais de dossier liés aux formalités déclaratives. Ces paiements au marché se font désormais de manière simple et sécurisée via la plateforme électronique Trésor Pay, le moyen de paiement sécurisé de l'État, conformément à la vision de plusieurs autorités du pays. L'APDP tient à rassurer la population. Les missionnaires sont facilement identifiables grâce à leur gilet, leur badge avec un ordre de mission officiel. Tous les paiements se font exclusivement de manière électronique et donnent lieu à un reçu en bonne et due forme. Par cette initiative, l'APDP réaffirme son engagement à rapprocher ses services des citoyens, à promouvoir la transparence et à garantir une meilleure protection des données personnelles au Mali. Complexe scolaire Mamadou Camara niso kologira bi bo a supasma nyumana demisenga kala nyuma obesoro jardin ani duguma kalanso nyuman de la complexe scolaire Mamadou Camara ba ka demisen nani ko lado marani kalancho nyuman ku yoro lakanane ani yoro mun dabalno akama demisen buruburu ka kalanso jardin d'enfants fokata se duguma kalanso fonamatali wa fe mun be complexe Mamadou Camara la monte fanto la Nawe akademisen saba toko sebe kalanso ina dobe bo musaka la auye toko sebe udamina kabi septembre kalo klitan wa toko sebe wari bela jelenye fufalaki jardin kalo saraye wafla primaire taye wasaba complexe scolaire Mamadou Camara dagalen fle banagabugu cour suprême masuriala ayu wele negajuru srafe jona 76 59 36 95 walma 66 49 58 01 ay wuli jona ka suma ba wati sera kaba labbaik allahumma labbaik Agence Dunia Travel Service ako abibu nyamasegi folike ka nyesi aka sango hiji deumo au munu yedanaya takadaka au ka hiji labeni akechugo nyumana nan tara hera la kasigi hera la dumunun kay berebereli kay nam mo be je fenfena u ba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur mi to ba no fe no e Amadou Maïgaye ajora jorola nyamo ya ko fenfen ajora jorola kaniso jamola ka mago berebere ka koto mago tala mago temindo ka nyeira mago la anyo barade soro dunya la mukele kono akoka au bela jele la dunya silame munu me Mali kono ani munu zigiro beno do diye jamana were umo ka fo sanwere o hiji ni o umura o bara o labe on damne na kaba o mana au munu ba fe ka hiji ke damu lakana ni basigi kono Agence Dunia akeme ko fere bela jile tige ka hiji kechugo nyuma kalaun bela jile labe ka bla aunye minyi ka do shiro ni damu ye ka surunya au ka bato ke yoro la dumini laki ka sanuma obi tobe ka bla au ka bulo ka sagana ka wati bela jile la dogotoro jolewun olube au nofe hiji ke yoro ani bato ke yoro wera bela jile la yoro be ani wati be bawo bolo kuma do o ka busa ne de singa di Agence Dunia Travel Service Jenwan kele mimbe au ka hiji ni au ka humura ke ka nya ale de do o fana ni au be kuna foni were nyini aye weleli ke 66 71 37 24 70 64 99 71 ni au be u ka yoro nyini u fle ni hippodrome yere la immeuble station soma yafula kulukoro sira dala o fana minyi ka do Agence Dunia Travel Service ye kube duga uke hijini umura ke chugo nyuma ana musaka u ala ka noya sira me bela jele yi innal hamda Nibe warichi na wayala Nibe warida na wayala Sama mone bi malion joro na kunu hamina kodo odela sama mone ma fen faraka warichi ni musaka oka wa aka no ni mali warichi sirobe amada o made sama mone bi do fara ode kuna warika ni wari bonisi awo ni wari bonisi koni awa sani ke oke ni sama mone application yi awe wari soro aka compte bonisi la kadam ne kredi la abonnement télé fuka tase kurani di saralima ope bonisi soro ni bela naka bonisi buguna doron obse ka yelema aka sama mone konti la kasani wereke na yi walima kata wari jebo anga la sigide no fi oye mone bo yerela aka shifle sisa
ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'o tɔgɔ sɛbɛ ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye لبيك اللهم لبيك En balimaw ni ye kunnafoni ye ka bɔ commission des agences du voyage du Mali. Mali agent de voyage wa commission ba k'u b'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ n'i y'a laɲini k'a fɔ ka taa hiji la i ka wuli ka t'i tɔgɔ sɛbɛn agence la agence min bɛ yen n'i y'a kanu ko ka d'a kan 2026 hiji ko saudiya kelen bɛ ka sariya gɛlɛnba ta le 31 décembre 2025 n'o y'a sɔrɔ mɔgɔ min tɔgɔ ma sɛbɛn a bɛna gɛlɛya dɛ o de kosɔn agence ka tɔnba n'o de ye commission ye k'u b'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ ko wuli kuma dɔn o de ka wusa n sen ka di ye dɛ ko agence bɛɛ kelen bɛ k'i ka dayɛlɛ ka maliyɛnw kunbɛn cogoya min na tɔgɔ ka sɛbɛn joona o de kosɔn ne min y'a laɲini k'a fɔ i bɛna taa hiji la walima k'i ka maa bila ka taa k'i ka wuli ka bɛn sisan ka boli ka taa agence bɛ yen k'a fɔ n'i y'a kanu n'a ka baara taabolo y'i diya tɔgɔ sɛbɛnw i ka taa kɛ nin tun ye kunnafoni ye an ye kunnafoni min sɔrɔ ka bɔ Mali agent de voyage ka tɔnba la n'an k'a ma k'a fɔ commission ala k'a faamuya ko ɲuman di an ma assalamu alaikum لا شريك لك Jumansu ye alamisa n'o ye octobre kalo ale tile 2 san 2025 falaye bi jumansu man di dɛ nka n'ala ye min kɛ jɔnni tɛ se ka ban o ma cogoya si la an ka maaba 3 y'i da bi Kulukoroba dugutigi n'o ye Jibril Jara ye CNT maa don n t'a dɔn ni hakili b'a la CNT baara daminɛ don fɔlɔ cɛkɔrɔba min ye k'o sigi sen kan fo ka taa jaw sigi ale don ala y'a miniji dɔgɔya bana senfɛ Kulukorokaw fɛ yen filanan o fara bi Segu sira la o ye an ka Segu karamɔgɔlakaw ka duden dɔ don an ka Segu a ye wasabulon baara kɛ Segu ye Segu n'i ko Jalil o ti ko fɔ maa ye tuguni ala y'ale fana kalifa minɛ ala bi an ka politiki mɔna kɔrɔ dɔ fana min ye ministiriya baara kɛ an ka jamana kɔnɔ a ye lasigidenya baara fana kɛ n'o ye maître Assane Bari ye ala y'o fana ka kalifa minɛ a la wala ye su in na nin na kɛ an donkan ye a man di nka jɔnni o jɔnni i jɔlen don la fɔ k'i b'i da fala ye kitabutigi ko min ye saya ye k'a bɛ wajulu bɔ ala k'a to a k'an bɛɛ lajɛlen waju nin y'an donkan ye bi su in na fala ye an bɛ taa cybercriminalité kɔnɔna na min ye kiiri dɔ tun kan ka kɛ yen bi nka kiiri dɔgɔbilara novembre kalo nata tile 27 la fala ye waleya nana cogo di parti politique kɔrɔ minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ olu ɲɛmaa dɔw de y'a ye k'a fɔ waleya dɔw kɛra CNT maa 2 fɛ o ma bɛn olu ma cogoya si la u tun y'u ka sɛbɛnw ladon ka daliyaw d'a kan k'a fɔ ko cybercriminalité k'a sɛgɛsɛgɛ a na kɛ olu mɛnna ka cybercriminalité ka jaabi kɔnɔ ta tɛ ka minɛ si tɛ ka bɔ baara ma kɛ u sago ye min kɛ fala ye sariya dɔnbaw bamananw ko ten korokaraw
olu bɛ ɲɔgɔn kin yɔrɔ dɔn maître Muntaka Tall min ye ninnu ka sɔrɔdonbaga ye a ko o tun ye nɔminɛli sɛbɛn don maa minnu juguya la kɛrɛnkɛrɛnnenya la o ye Mulayi Keyita ale ye CNT maa ye ani Mamadi Bitɔn Kulubali ale fana ye CNT maa ye nka Fala ye bi de a dankɛnɛmana an ye sɛbɛn yɛrɛ sɔrɔ maa jɔnniw yɛrɛ bɛ plainte ninnu kɔfɛ dɛ a fɔra sa ko san 2000 ani 25 cybercriminalité la sɛbɛn min bɛ yen ni o y'u ka bataki numéro 997 ye ka kɛ ni requête min bɔra maa minnu yɔrɔ a fɔlɔ o ye Amadu Koyita ye parti PS Yelenkura o ɲɛmaa ye ale ye parti PS Yelenkura parti kɔrɔ sa kɛ o tɛ yan maa filanan min bɛ yen n'o ye parti ɲɛmaa ye n'o ye sɛbɛn don ninnu juguya la Fala ye o ye Alioune Badara Berté ye ale ye sigiyɔrɔ bɛnnen don Sotiba ma min ye Asuma Sefe ɲɛmaa dankan fɔlɔ ye ale ye maa sabanan min bɛ yen n'o ye sɛbɛn don ninnu ka t'u juguya la Fala ye o ye Bayisa Kone ye bɛrɛbɛrɛlitɔ min bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko VNDA ale ye o ɲɛmaa dankan fɔlɔ ye Fala ye maa min bɛ yen sa n'o fana bɛ da o kan o ye Modibo Sumare ye bɛrɛbɛrɛlitɔ min cira n'o bɛ yen n'o ye AFD ye ale ye o ɲɛmaa ye Umar Ibrahim Touré Gunamuka don nka sigiyɔrɔ bɛnnen don Kalabankoro ma ale yɛrɛ tun ye parti politique min tun bɛ kɔrɔlen n'o cira ka bɔ yen APR o ɲɛmaa ye ale ye Fala ye maa wɛrɛ min bɛ yen n'o bɛ ko in na tuguni Paul Ismaël Boro ale ye parti Rama o ɲɛmaa ye ale ye parti min ni o fana cira Fala ye maa min bɛ yen n'o dalen don o kan sa o ye Nun Togo ye parti min n'o o ye ISR ye ale ye o ɲɛmaa ye maa wɛrɛ min dalen don o kan sa o ye Sama Kulubali ye parti Nɛma o ɲɛmaa ye o ye Fala ye Elhaj Baba Aidara n'anw b'a wele ko Sandi o y'an burannaka ye i y'a kunkolo tɛmɛ sa dilekiba jamantigi in don Sandi an b'a wele ko Sandi Mahamani Alassane Mali wasabulon fɔlɔ Modibo tile la ale fa de kɛra o président ɔnzɔn la n burankɛ don Sandi Mahamani Alassane RDA Mali o secrétaire tun ye ale ye ale fana ye plainte donbaw la Fala ye maa wɛrɛ min bɛ yen n'o bɛ a la o ye Adema Yaya Sangare ye ni ale yɛrɛ tun ye Adema parti kɔrɔ in o secrétaire général ye Fala ye Yusufu Jawara min ye yɛlɛma o ɲɛma ale fana bɛ maaw la maa minnu ye sariya ninnu don Fala ye u y'u ka ko bɛɛ lajɛlen ni maa min ma ko ka k'a ko ɲɛnabɔbaa ye sariya ko ta na sira fɛ o ye maître Muntaka Tall ye Alassane Diallo Mamadu Ismaël Konate n'o ye n kɔrɔkɛ ye ka taa fara Mamadu Kamara kan ninnu bɛɛ lajɛlen sa n'u ka kiiritigɛyɔrɔ n'u ka kiiri baarakɛyɔrɔ bɛɛ lajɛlen bɛnnen don Banankabugu ma dɔw ta bɛnnen don immeuble Aminata Keyita ma Burukasumbugu la Kulubilenni Fala ye ninnu de ye sɛbɛn don sɛbɛn in fana sanfɛ an ye min ye sariya sɛbɛn min dira bi ni bɛɛ ɲɛ dara a kan cybercriminalité la Fala ye video damadɔ olu taara k'o di IC dɔ ma o y'o bɛɛ lajɛlen fa siri k'a bɛɛ lajɛlen kɛ tubabukan na k'a ban pewu ani nin sɛbɛn in u y'o de da ɲɔgɔn kan u taara maa fɔlɔ min fɛ yen ka taa d'o ma n'o ye IC ye a taara CNT kɔnɔna na Mamadi Kulubali Bitɔn a y'a sɔrɔ yen a y'a d'a ma min ye Mulayi Keyita a y'o fana sɔrɔ a y'o ta d'o ma a ka sɔrɔ ka taa cybercriminalité fana na ka taga a da ye Fala ye ko ninnu maaw k'u welelen don bɔgɔ jeninen ka octobre kalo tile 2 n'o ye bi ye citation directe Amadu Koyita n'a ɲɔgɔnna tɔ 10 ko olu de y'u wele k'u kana ko ka n'u dantigɛ Fala ye bi sɔgɔmada in na cybercriminalité kɔnɔna na kiiri min don ni kiiri tɔ tɛ kelen ye sabula ale baara bɛ kɛ cogo min musakabɔ b'a la n y'a f'i ɲɛna o don ko i ɲinɛna n k'i ma n ko musakabɔ b'a la o la sɔgɔmada in na o kɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ Bagolo siman kan u ye kuma bɔ k'a bin a fɔra u ɲɛna kiiri Bamaka ma koyi a y'an wele ka na ko citation directe wa an ma ban o ma nka yan'an ka don kɔnɔ kumaw la Fala ye maa kelen o kelen n'o ye politiki mɔgɔkɔrɔ maa 11 kelen fɛn bɛɛ lajɛlen Fala ye k'u ka 100,000 di 500,000 ye sa wa olu ka musaka bɛɛ lajɛlen mana fara ɲɔgɔn kan a bɛ bɛn 5,500,000 ani 100,000 k'u k'o sara o de ye consignation ye n ye min f'i ɲɛna o don ko
o kelen parti politique ɲamakɔrɔ ninnu k'u ko musaka bɔ k'o bi n'o sarala tuma min kiiri bi kɛ novembre kalo nata tile 26 27 Falaye n'o y'a sɔrɔ Mulaye Keyita tun jɔlen don a sen ka kɛnɛ kan ye Bitɔn ma ye dɛ Bitɔn ma ye ko Bitɔn bɛ taamana lamɛnnikɛnw fɛ yen Falaye o b'a dɔn kɔsa in na min ye premier ministre ye ale tun bɛ yen Bitɔn taara o kunbɛli baaraw la ale b'o ciw la nka a kan ka segin ka na sabula CNT yɛrɛ ka kunkanni a b'an bolo yan an na tila k'an da don o la o kama n tɛ sɔgɔmada in na Bitɔn kun tɛ yen Falaye nin ye min kɛra bi sɔgɔma cybercriminalité ale kɔnɔna nka tubabukan cayara dɛ e dun ko k'e tɛ juge k'an bɛ Falaye jugew dun bɛ min fɔ maaw ɲɛna i b'o dɔn ko maa si tɛ min tɛ sariya dɔn n'i ser'olu fɛ yen ko nul n'est censé ignorer la loi Falaye ni nin kuma in fɔra f'i senkolo b'i yɛrɛ yɛrɛ k'e b'a dɔn ko nin tigɛ k'e dun y'a kɛ ko ne t'a kalama ko ayi sa ko n balimakɛ i bɛ jamana de kɔnɔ jamana min sariya b'a kɔnɔ k'i kan k'o ɲini k'o dɔn Falaye a kuma dɔw ka ca nin bɛɛ kɔfɛ Maître Muntaka Tall ale tun ye dɔgɔkun in kiiriko kumaw bɛɛ lajɛlen dan tigɛ an ye kiiri min bɛ kɛ don min k'a bɛɛ lajɛlen fɔ a ye a ka communiqué 6nan Falaye a y'o ci an ma Muntaka Tall ka bataki don an bɛna min kalan an bɛ segin a kan k'a fɔ tuguni kuma min na fɔ nin waati in na o ye Muntaka ye min sɛbɛn ka ci anw ma a ko bataki 6nan in a bɛ tali kɛ kiiri caman na kiiri minnu n'u baaraw bɛ sen na Mali kiirisow la k'a daminɛ parti politiquew cili la n'o o ye poursuite pénale 2 fana bɛ yen ka ɲɛsin CNT maa 2 ma ani Musa Mara ka kiiri ko an'u ka sɛbɛn minnu bɛ yen n'olu bɛ sariya sun olu kɔnɔna na Falaye ko dɔgɔkun in sa k'a daminɛ ntɛnɛn n'o ye septembre kalo